Folini tawni amudi an filɛbagaw ma yan fo o sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkannama ni ka sɔrɔ ka hakɛto ɲini aw fɛ wagati o n'a cogoya kama bi ye tarata ye avril kalo tile 25 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ wagati sera aw bisimila. Fandamela Mali armée ga wuli ka jɔ olu bɛ sen na Mopti Nara marala o waati kelen na wuli ka jɔ kelen o bɛ sen na Minanka yaasa lagana bɛ se ka sabati cogo min na Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o de okumu kɔnɔna na Mali armée wulila n'a ka pankuru ye ni ka sɔrɔ ka taa frappe dɔ kɛ Minanka dugumisɛnnin dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tine Fatimata In Angar ale ni TCB Lamane o wuli ka jɔ ni senfɛ Mali armée dankari kɛ banbagaciw la kosɛbɛ karido Mali armée y'a to a ka pankuru kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka taa wuli banbagaciw ka mobili dɔ la ni ka sɔrɔ ka o jeni kosɛbɛ alisa o wuli ka jɔ kelen kɔnɔna na Mali armée ye fɛn minnu minɛ banbagaciw la o dɔ bɛ tali kɛ mitrailleuse ale den kelen PKM ale kelen marifa AK47 o fila kungo kɔnɔ marifa o den kelen fo ka taa se marifa AK47 o chargeur 24 ma grenade nale mugujugu ye o den duuru o sera ka minɛ u la ani téléphone fila fo ka taa se u bolofɛnmisɛnnin caman ma ka bɔ ka da aw kulo kan Mali armée yɛrɛ ni wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci jɛkulu ma n'o ye EGS État islamique au Grand Sahara banbagaci kulu don minnu kɔni tɛ musow to wa u tɛ denmisɛnw fana to ni kunnafoni dira Mali armée ka chef d'état-major n'ale yɛrɛ tɔgɔ général de division Umar Jara ale ka kunnafoni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko wuli ka jɔ ni frappe ninnu kɔfɛ basiki o kɔni seginna ka na dugu kofɔlen ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la In Angar Shimam ale ni Tine Fatimata kunnafoni wɛrɛ nasira la bi tarata don avril kalo tile 25 san 2023 Gawo Bara Asongo yen dugudenw minnu tɔɔrɔla ni fagalu sufɛ binganu fo ka taa se bugɔliw ma u kɔni bɔra ka kɛnɛ dɔ datugu kɛnɛ min n'ale kɔni bɛ bɔ Gawo ni a kunda Niger kan u ka bi faridoyanba in na yaasa k'o kɛ weleweleda ye ka ɲɛsin sigida ale ni mara ɲɛmɔgɔ olu ma hakilina jiginna baara n'a lamini kɔni baganw bɛɛ lajɛlen minɛnen don a bɛ waati jan bɔ wa ko nin ye a tile fila ye cɛ dɔ ale ni a den olu kɔni bɔnɛna u ni na ka sɔrɔ a tigiw olu kɔni ma dɔn ni waati na baara ale duguladenw kɔni bɛ ka balo ni jɔrɔ ale ni kamanagan caman ni kɔni ye kunnafoni wɛrɛ nasira la an bɛ taga Sevare sibiri tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ banbagaciw kɔni ye mobili dɔ fa mugujugu la ni ka sɔrɔ ka to o exploser Sevare ni attaque in kun ɲɛsin no kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare ale aéroport de Manga an ka fintigilakaw olu kɔni ma u sigi k'u bolo da u sen kan ka banbagaciw ka nin walejugu kɔni lajɛ u sera ka dankari kɛ banbagaci wale maa 32 la maa 9 olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli u ka bolo kan kunnafoni dira Mali armée ka chef d'état-major o yɛrɛ fɛ n'o ye général Umar Jara ye alisa an bɛ to Sevare ka kɛ ni Sevare attaque in ye jamakulu dɔw kɔni bɔra Bamako ni ka sɔrɔ k'u kunda Mopti kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare u taara ka t'u ɲɛda min ye banbagaciw olu ka tiɲɛ nɔ ye nka min ye an ka fintigilakaw ye olu ka wulikajɔ kɔni teliyara yaasa ka a ko dan sira la délégation minnu wulila ka taa Mopti o ye minisiri maa 5 kɛlɛbolo ɲɛma maa 2 furancɛla fanga député bolo o maa 3 ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka to u ɲɛda yɔrɔ kɔfɔlen kan o kɔfɛ ni maa ninnu kɔni y'u senfɛ ka se centre Somin Soro la ka taa u ɲɛda banbagatɔw kan minnu kɔni joginna attaque in senfɛ ka sɔrɔ ka dɔw don kɛ u ye ni bɛ dasigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na aw ni ce a ka kulomajɔ la halisa ala ka basigi ani kana o sabati Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen